آية بنا يعني دورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ديتنا سوية هجرية بكلاني كمناني أني بناني أني دورو شهر رجب من هجرة سانكلو ولم فلنا بسوية وتناي ميلادي نصاروكا جاتي بافلاني مغا أني ناني سانكلو فلو بسوية مغاني فلناي. أمبي داود بو مسجد رجاق وامبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل إلى آخر الآية. من هنا سرى سبحانه وتعالى في بيان الأدلة على وجوده وقدرته تامة على خلق الأشياء المختلفة المتضادات. نيورو لالا مسامي سينيالندو أكورتالندو أبدو دليلو بانجليلا كدليلو بانغانيه دليلو منومبا يراكو على بي أني دليلا منومبا على كشيبانتيا دافالي نابو يرا أنا ni ala ye danfe munun kan nonya ute kelenye danfe munun bolendo nyogon koro. faqala ta'ala lakum masamin koro talendo alam tara ila rabbika kayfa madda jilla. akoyala emal la jelike kati tigi alama kado ko alabe ale de fembe dafana cogomi ni ala ye suma aya sama cogomi suma ni ala ya sama cogomi. qala adadu min al ulama huwa ma bayna tulu'i al fajr ila tulu'i shams. ni fajr kene cira fajr sallira fo kata tilebo yorobe ye sumade yorobe sumade babela tawsikelaw doni ke bawo fan chama ni jate chaman ko madda jilla kore munye ko fajiri kene chili anisani tile kabo fambe yesumade o yorola walau sha lajalahu sakina ay daima la yajul na tundera alaye kataf ni fajiri kene chira sani tile kabo jiabe la halaminna ni te fen suma ye yorobe suma na tunkadi alaye abe koto o chogola dai musuma imbo o chogola tilete bo nimbe ko men ala ko qul araytum in ja'ala Allahu alaykum layla saramada kata yalla ba ala ko ye ni ale ala na ye jinya beke sufela ye kata na maduguje fen juman be min be se ka ni duguje ka duguje awla ni ala ye jinya be fana ke tile ama suko ka dibido fen juma be min be se ka na ni suye ka dibido ni alate ona na yawre kono
وقوله تعالى نعلى آية كنو ثم جعلنا سمس عليه دليلا وكفر نعلى نتلك دليلا تلك تامشي من بسمين يرى أولا أي لولا أن سمس تتلو عليه لما أعرف نتلك تنتبو أتي سمدو كافو سما فلي ينفري أكسر أكجا نتلك تمبو أتودو ala ye tile ndeke tamanse ni tile bora suma beye fa inna didda la yurafu illa bididdihi fentana ate do foni anyogona tanana mana nan ko suma fana tese ka do fo tile de kabo ni tile bora de aba do suma be yoro me akajja akasuru o ko fa la ko summa khabadnahu ilayna qabdan yasira o ko fe ni tile bora ni suma yera ni alabe suma mina doni kamina kananyire ma doni ay jillu wa qila sams do ko summa khabadnahu ilayna qabdan yasira do ko suma inde kodo ni tile bora tile beta samfe hari na ya soro suma in kajja suma in fana ben nagashi kado abeto kan nagashi do ko summa qabadnahu ilayna qabdan yasira ko tile inde kodo tile mbolen ko fala be tile mina kata yere ma doni ay sahlan noyala wa qila shariya do ko teliya wa qila qafiya do ko dogola ay qalilan lanyine minye ni fajiri kene cira suma bambalende beto fokata tilebo ni tile bora sisa abe suma do ni suma dona katile to abeta samfe doni suma infana be mina doni وهو الذي جعل لكم الليل أقلنا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعلنا النهار نشورا ألا مساء وهو الذي جعل لكم الليل لباسا ألا مساء sufela fana kawma sutura ka ke komi fini niya meleke fenna ayelbasu alwujuda wa yaqsahu ni sufela fana nala ni su dibi donna doro su dibi mbe jiya be entouré ka datugu ka jiya be entouré ni dibi e ka datugu komi ni ala ko ayawre kono wal layli ja yaqsa ala ko le kalna ni sufela e tuma minna ya ka dibi do ka dugu kolo beke dibiye wa nawma subata ala de masay na ye shinogo fanake awye na ba kala magatige shege min bewla katige ka bawla ay qatiya li harakati li rahati al abdan alay sunogo fanake abe hada maden kala magatige ki fari kolo lafiya ka fari kolo lafiya فإن الأعداء ولجوارها تكل من كثرة الحركات في الانتصار في النهار في المعاش هذا ما دينك سوفي وفله ni dugu jera ni bebe chari dugu koloka katika garjaga nyini kika balo nyini ibe la maga minke tire la fari kolo be la maga minke sufi ube la maga minke ube la fude ube shege fa idha jaa al-laylu ni sufela nana وسكن سكنت الحركات فاستراحت نسو فلا نانا ببورا إكا بالو نيني يرولا ببورا أو إكا غرجة نيني يرولا إنانا إكا دوكونو إكا سوكونو إسابترا سوفي وفنا بسابتي وباللافيا إكا سوفي وفنا بسابتي وباللافيا فحصل النوم الذي فيه أراحة البدن والروح ما نسوفي وفنا باشجرا yere basigira ika sufe basigira kada mumbena shinogo bena shinogo minna be fari koloni nimbe lafiya nyugo fe hada madem fule ni be daka shinogo wati be ba soro I fari kolo yero be wakati dola be segene abella fule me ni dara ka shinogo I fara shinogo la yere de ni be wuli abe komi ini sege mindara ini fari kolo lafu mindara ini fari faga mindara bebeta
ibe lafiya sinogo be farikolo ani ni aba be lafiya ɲɔgɔn fɛ siɲa kɛlɛ ala de masay na ye nin kɛ aw ye wajala nahara nusura ka tile fana kɛ ni dugu jɛra dɔrɔn bɛɛ bɛ cari ay yantasiru nnas fihi limaasihim wa makasibihim wa asbabihim ni dugu fana jɛra dɔrɔn bɛɛ bɛ cari ka to u ka balo ɲini yɔrɔ la an'u ka baara yɔrɔ an'u bɛ sababu minnu kɛ n'u ka jinɛ ɲɛnamaya bɛ ɲa cogo min bɛɛ bɛ cari dugukolo ka taa garijɛgɛ ɲini la kama qala taala wa min rahmatihi komi ni ala y'a fɔ cogo masa min kɔrɔtalen don a ko a bɛ ala ka nɛɛmaw la an jala lakum layla wannahara litaskunu fihi walibtabtagu min fadlihi ala de masa ye n'a ye sufɛla ani tilefɛla kɛ aw ye sufɛla a bɛ sabati o la tilefɛla a bɛ cari k'ala ka fasamantiya ɲini ni dugu jɛra bɛɛ bɛ wuli ka t'i ka garijɛgɛ ɲini awo bɛɛ ka sagi wagati fana ala y'i garijɛgɛ kɛ min ye i b'a sɔrɔ i n'a bɛna sufɛla la i bɛna lafiya ka sinɔgɔ ni dugu jɛra tuguni i bɛ wuli ka taa ala ka fasamantiya ɲini ala de ye masa ye n'a ye nin kɛ aw ye nin bɛɛ ye de ala bɛ nin bɛ fɔ mun na hadamaden ye pour ka yirila ne ala bɛɛ jɔn b'a kɛ ka nin kɛ ni dugu jɛra e bɛ wuli e bɛ bɔ i bɛ t'i ka baara yɔrɔ la u bɛ taa ka garijɛgɛ ɲini la ni tilefɛla nana i sɛgɛlen nana i bɛ da ka sinɔgɔ sani dugu kɛ jɛ fana i bɛ kɛ hadamaden kura ye sɛgɛn taara lafu t'a la i bɛ wuli kura ye ka cari dugukolo kan tuguni jɔn bɛ nin kɛ nin bɛɛ b'a yira n na ala bɛ nin bɛɛ fɔ nin ye taamasiyɛn ka yira n na ko ala bɛ koyi ko masa bɛ yen danmasa bɛ yen masa min ye nin bɛɛ kɛ ayiwa nin b'aw yira la fana ko masa min bɛ nin kɛ a waajibilen bɛ hadamaden kelen kelen kan i ka nin ala kelen pewu de bato kana foyi bato ka fara kan وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا وهذا أيضا من قدرته التامة والسلطان العظيم نفني على كشيبا يا دفليه أني على كمسيبا وهو أنه تعالى يرسل الرياح مبصرات ko ale ala de be fiɲɛw fana ci fiɲɛ minnu bɛ hadamadenw nisɔndiya u b'a nisɔndiya ni mun ye ay bi muji isahabi badaha fiɲɛ ninnu bɛ hadamadenw nisɔndiya k'a fɔ fiɲɛ sumalen minnu filɛ nin ye kabanɔgɔ bɛ na ninnu kɔfɛ kabanɔgɔ bɛ na nin fiɲɛ kɔfɛ kabanɔgɔ min ni ji b'a la wa riyahu anwa'u fi sifatin kathirat awa fiɲɛw ye nɔniya caman de fiɲɛ a bɛ mankutu caman de la min tasqiri fa minha ma yushiru sahaba fiɲɛw fana kololi ni ala ye fiɲɛ kɔlɔ a y'a kɔlɔ nɔniya caman ni mankutu caman na fiɲɛw dɔ bɛ ala bɛ olu ci olu bɛ kabanɔgɔ bɔ de ka taa kabanɔgɔ bila sanfɛ o de bɛ kabanɔgɔ cari ka kabanɔgɔ bɔ ka kabanɔgɔ da ومنها ما يحمله fiɲɛw dɔ bɛ olu bɛ kabanɔgɔ ta dɛ ومنها ما يسوقه fiɲɛw dɔ bɛ ala bɛ olu ci ni sanji y'a fɛ olu bɛ kabanɔgɔ sama dɛ ومنها ما يكون بين يدي سحاب مبثرا fiɲɛw dɔ bɛ ni sanji b'a fɛ kana dɛ sanji nali surunyana ala b'o fiɲɛ in fana ci o bɛ bila sanji ɲɛ sani sanji ka jigin ومنها ما يكون قبل ذلك يقيم الأرض fiɲɛw dɔ fana bɛ yen o bɛ na fiɲɛ cile o fiɲɛ in fana cile ɲi min bɛ dugukolo in fana ka dala kɛɲɛ ومنها ما يلقيه السحاب ليمطر fiɲɛw dɔ bɛ yen ale b'o fiɲɛ fana ci ale bɛ kabanɔgɔ de pɔmpe ka fa ji la walima nin bɛɛ bɛ ala ka masaya in de kɔnɔ sanji in bɛ jigi cogo min ala bɛ nin bɛɛ kɛ nin cogo de la o de y'a to ala ko huwa alladhi arsala riyaha ala de ye masa ye n'a ye fiɲɛw ci mubasira bayna yadi rahmatihi ni fiɲɛ ninnu bɛna u nisɔndiya sani ala ka nɛɛma in yɛrɛ kana fɔlɔ ala ka nɛɛma nin yɔrɔ la sanji
sani sanji kana ni sanji yafi sani sanji kana finye sumale ndo de be bilanye folo a ubafo ko ewa jikasa nana de aye finye yelema abubu min kalama oyenni sonja da be funteni bamina abe kalaya bamina ni o finye sumale nyere nana dro funteni be beta yornin kala kalaya beta sumaya be hada madon soro lafiya bena kawni sonja folo sani sanji nyere kana o ko fe ala be sanji nyere nati ala de masay na ben ninke wanzalina minas samai ma atahura ni finye nana nin chokola kawni sonja sanji nyere nye folo o ko fe sanji mbena ala be jijigi kabo sanfe jimi seneyalelo tahura alatan yutatahharu biha tahura kore munye ala be jimi be jigi kabo sanfe ala bake komi minande ni hada madembi yere seneyanai tahura kore de seneya fe abe komi ni bafo kasahuri ni bafo suguri wal qu'ud wa ma jara majrahum ube ni bafo meneni fe mana ji seneyalen be jigi jimi naba yere seneyanai fahaja asahu ma yuqalu fi jalika kuma sahalin min foran ninna ma at-tahura wa anzalna min as-ma at-tahura kuma fora ala asahalin ninde mana ala be jijigi kabo sanfe jimi ni yere seneya be kenaye abe aka janaba ko naye abe salji tanaye lesiri la jiji jigina kabo sanfe de aduru lendo anye jolendo ay ji seneya lende do kananyi nin kalikala jimin ko jigina kabo sanfe ni ya dalen soro yororo iyere seneya nay ni janaba do ka janaba ko nay ni salji de ko de bila salji tanaye ji seneya lende do ma atahura nye jigina kabo sanfe jimi naba ire senanai janaba ube konai abe saliji utanai linusqiya bihi balidatan mayyita aha linuhyiya bihi baldatan mayitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira linuhyiya bihi baldatan mayyita awa jinjugu ku were munye anko folo seniya fe na ba yire senanai fulanna jinjugu kunye munye dugu koloka puru ka dugu kolo mi sara dugu kolo jale ko nyanama yani jinye ay aradan qalitala intijaruha lil qaish fahiya hamidatu la nabata fi wala shay'a jimina amena jima jigaka dugu kolo mi na amena jima jigaka dugu kolo nyerebe ji doronde makono sanji ka jigaka akashe ka falen fe umbo o dugu kolo sugu nebe ji nke ko dugu kolo sugu ka nyigi ka nyanamaya abe falen fe abu ulubo falamma jaa al ahya asati waqtasati urbaahan anwa al azahiri wal alwan tuma min ninji jiginaka ka nyanamaya dugu kolo nyanamaya ka falen fe umbo fale fem munun noniya kacca kosobe ube dugu kolo masri kama qala ta'ala kumni alakum masamin qurtalendo fa iza anzalna alayha almaa ahtajatin warabat alako dugu kolo jale ni ale ala na ye jijiga ka sanji jigaka dugu kolo mbella magani fale femunye abe bugun ka korota fale fembe boala wa qawluhu ni alako ni jinjigina أنا فسبنا يموني ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناشيا كثيرا ala fule ka sanji min be jigala yen nafa damado fola folo aba yere seneyanaye fulanna abe dugu kolo min njalendo abo fana nyigi ko nyanamaya falen fe umbe boala sabana unusqiyahum mimma khalaqna an'ama jimin jigina ne alaye danfe munun da mbe ulu fana lamini jinye ulu fana be mi jina dugu kolo danfe mbe munu nye ewa baga marale munu be hadama de umbolo kungo kono feundo ni jigina yoro fara dinga fara ko fora ulu fana be miala dabaw ni bagaw to wa anashiyan kaseera ni hadama den chama
hada maden chama in fana be mi jina u yere be mi ala ubu kan na go foro no ka seneke fe mi ni jinye ay wali yasribu minhu al hayawan min al an'ami wa anashiya mana ji fe nyana ma be mi ni jinye bagaw ani hada madum muhtajina ilayhi qayyata al hajatan nin dan fen nunu ni hada madaw nu hatagilembe kata jima hatagili dambema li surbihim wa jurihim wa shimarihim ukammi ni koso anu ka seneke fe koso anu ka iride koso hada maden chama fana be mini jinye ugo ka seneke fe mina anu ka iride ala ko ayawre ko wa huwa alladhi yunzilu al-qaysa min ba'di ma qanatu akwala de masai na be sanji jigi kanawma au jigi tigelen ko fe sanjila abe sanji na te ka sanji jigi kanawma wa qala ta'ala fanzuru ila ashar rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha ayawrela ala ko e kallaje ala kan nemay no laje dugu kolo labani ala ye dugu kolo nyana mayana e chogo mi dugu kolo salen ko fe kajja kasa kasa falen fen sitala ala be sanji jiga aka ka dugu kolo nyana maya ka nyigi falen fe umbo ala kan nema sanji ala ko e kan noya yen no min to dugu kolo la o kan ka tamanse dima ka yirila ala be ka yirila wajibilen bi ka ikani ala kilempe de boto ikana foy boto ka faraka ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولقد صرفناه بينهم أي أمترنا هذه الأرض دون هذه أو ألا كنا ألا يسانجي يلما هذا ما دون نيكونش ni ala ye sanji nati dugu do ba soro dugu do ta soro jamana do be sanji soro jamana do ta soro wasugna sahaban yamuru ala al-ardi wa yata'addaha wa yatajawwajaha ila al-ardi al-ukhra wasugna sahaba ala ko ala be kabanugo sama kabara mogondu abeteme ni dugu kolo sanfela ye abeteme dugu kolo doka abeta jigi dugu kolo werela ala be kamba nogo sama abolito sanfe kaba nogo mbeteme dugu kolo dola abeta jigi dugu kolo dola fayumturuha wa yakfiha wa yajalaha qadaqan abeta odugu kolo sanji jigo odugu kolo inka ka nyigi ka lawasa ka falen fe ka ji chaman jigi wallati waraha lam yanzilu fiha qataratan min mai mit iba sur dugu kolo min bo dugu kolo sanfe sanji jigna dugu kolo min ka nyigi ka ji chaman jigi ka lawasa iba sur dugu kolo kofe sanji kise kele matoni obe kaba nogo intemena dugu kolo minna sanji kise kele amatoni wala hu zalika al-hujjatul balighatu wal hikmatul qati'atu aw ala benninke mun kama ala benninke hujade kama hujannu min serelo adama ani aka kodo mi nabe hadama de ni abe eka hakilina tige ewa alaka ko donila hikmatun qati'a ni alaka masayade ewa mbalmo sanji be teme mogo doka ni alaka hikma doye sanji be teme mogo doka naka junubude wadi ya to ali hasan al-basri asabatira bolo atumbe iraqi busra ni sanji yafi ayeka wanogo temetoye awa abafo busuran kan aka garjage de fulen ni nade min ba temau ka junubude do kabanogo temeto ali hasan al-basri bo fo busuran kawye busuran kaw nin kabanogo min fulen ni nye ji min ba kono aka garjage de fulala de me aka junubude ba teme auka abetema auka ngwade sa sahlen de lakana cedo nago foro tigi de do ni alaya kan nago foro na ya laddo ni iri demmi soro la na foro na abati la sabade tila saba folo abodi miskino ni fantoma tila saba fulana aboke nago foro nyere ferela tila saba sabana ayrena ka demba ya bodu dondo la mugo do temeto kungo konona la
kabanugo do de temena ala kabanugo imbake kabuli fendo bake kafo kabanugo inkono kabanugo ta karasa fulana kas na go furulami ta karasa fulana kan na go furulami kabanugo intemena le ka aba ye riyadi salina kurabe adi saimbe kabanugo intemena cheina lebe tamasira la fendo ben ninfo kabanugo inkono alebe na europe dola doro ayasoro nago foro dobe kabanugo nana ka jiboy nago foro tigi na ka falo jole nda bake ka jisiraw bo kata nago foro ma jibe boli kata nago foro ma che nana nago foro tigi ma ko karasa ko etoko ako be nenyi kan ka toko la mun ako ai ma ko de beli ka toko fo aya toko fo che wala che in ko yin ka kunye munye kabanugo kinne to tamasira la kabanugo min fulen ji fulen ne nyede kabanugo intemena nela mba me sanfe nyame kabanugo kono sanfe ko kabanugo ta karasa kan nago foro lami o kabanugo min temenala e fule ka togo min fo nyede o togo inde tumbe fo kabanugo kono o de ji fulen ne na boya akoy be mun kay kan nago foro la donc akoni komi ni nyinenka ne kan nago foro koni ni ashera de mamba tila sabade tila saba folo ye fantaunde tay mbo o sarakati fantaunde ma sabana fulana mbado na go foro e ferela sabana nyire badu a koninde yato ni alay ninka ba no chima na ni kan na go foro lam donc ala ko alebe sanji ko abe sanji nyelema mo ni nyokon chede sanji beteme dugu dola beta dugu dola kabanugo beteme dugu kolo dola beta dugu kolo dola beteme dugu dola beta dugu dola akunye munye liyata jakaru pour akatta shikamiri ay liyata zakaru bi ihya illahi al-ard al-maytata annahu qadiru ala ihya al-amwat wal-yajam wal-rufat liyata jakaru abi fenda manu tafule munye pour akatashi akamiri akado masammi dugu kolo salen kofe ajalen kofe alamin ye sanji jigaka ka nyanamaya ka nyigi ka falen fen boala yomal kama do wala bese ka sufa na kunu wa qiyama do hada madem fana salen kofe ala bese ki kunu ki boy ka kaburu kono kolo munun korola ala bese ko unyanamaya wal yajakkara man muni'a al-mataru inma asabahu jalika bi jambi asabahu fulanna fana mogo munu nikaba no temena awka sanji temena awka aw ma sanji soro atemena awka dugu kolo katara dugu kolo werela atemena kaw jam ewa dugu katara dugu ewa dugu werela puru afana ka miri akatashi ka funniya ye sanji temena anka temena kananka junubu dode na nyake afana na tashi no ileta jakaru ana miri ana tashi afana nado niya ye sanji temena anka atemenanka ni junubu dode na nyake abakalla halanya chugome anakalla halanya fayuqla amma huwa fihi wala aw be junubu minna afana ya nawu yere bogoti kabaka jurula sanji mbetteme mo dola kata dugu kolo do nyanama katabe dugu kolo do ka liyeja karu afule munye pour akamiri masamminye dugu kolo jale na ya nyigi ka nyanama ya salen kofe lagar abese ka sufa na boy ka kaburu kono liyeja karu pour akamiri sanji temena aw munun fanaka akamiri katasa kado ni nyan soro nanka junubu dode nanye junubu minke anabo o junubu la komi nya fa e chokomela sanu basari turumba fo busoran kawye ni sanji yafi kaba no temeto aba fo ka garjage de fulen ni nare ma ka junubu de batte mawka ana do ko sanji dese min bawla junubu ni ala sosoro ana saga awko wa qawlu ta'ala ni ala ko aya labanna fa aba aktsaru nasi illa kufura mi hada maden chaman banna ala barka dama ala de be sanji jigin nin chogola ka dugu kolo nyigi ka jinati jimi amba nyire seneyana ye jimi ni anka bagaw be miala kungo kono fe be miala jimi ewa na nyire be miala amba ka seneke fe miala amba kan na ko foro miala
men ninji min jiginen fulen ninye ala kanka dode nin kanka ala yiranna de anka ala do anka ala barakada anka ala kelempe bato me ala ko ninji jigilen ni nema soroli hada maden chama banna ala ka barakada ma fo fisroliya hada maden chama banna ala barakada ma fo ala ka fisroliya wi aya fisroliya de qila ya anni alladhina yaquluna mutirna bi naw'in kaja wa kaja tawciri kalaw doko hada madum ka fisir waliya jumaye munum bafo ko anye ni sanji soro ni fe masina de ko min ni ci den ka de sahalem banaka kama saha an rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mi as-saharat alaka ci den bulo chokomi annahu qala li ashabihi yawma ala isri samai asabatuhum min al-layl hudubiya sa cire sufela la sanji banana dugu jele cire nye fajiri sallini jamane salamu bilale ayele mana kanyesi jamama ako atidruna ma qala rabbukum cire ko seba mo yala aw bado sunu bisui ambora sumina atigi alaye min fo ayo doa قالوا الله ورسوله أعلم سيبوكو ألانا كتيدن دبادو سورو أنتي علي مينفو أنتادو ألا دبادو أنا تيدن بس ألا دبفهم بدو ألا بسيكا تيدن فرا جبريلا تيدن فرا مكافين دو فواي ني سيبو تاكلما ودا تو تيبو تنبا فنين جولا قال تيدن كو قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر awa ako suro sanji min nana aw tigi alaye min fo ako bi dugu jera mugo dolli manani ne alaye u kafiriyara fama man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fajaka mu'minu bi kafiru bil kawkabi awa ciden kaw tigi alako bi dugu jele ni mugo munun ko suro anye sanji min soro anye sanji soro ni alaka fasamantade ani alaka nema wulu tigila mogo limanani ne alaye u kafirani dolowe wa ma man qala mutirna bi nawin kaja wa kaja fajaka kafiru bi mu'minu bil kawkab me awtigi alako bi dugu jele ni mogo yafo awa suru anye sanji min soro nin dolo masina ode ji fulen ninye nin dolo masine ode bora ode sanji fulen ninye awtiga ala ko ni mugo yofo eli manani dewlo ye kafirani ne alay eli manani dolo ye kafirani alay donc ala ka sanji min bena an kana sage kata foy mak ni alate ka fo nin dolo masina de sanji fulen ninye nin dolo masina de kera sababu ni sanji nana atebe silamiya sari Allah ube sanji wole law ni sanji nana karasan masana ka sanji wole lende fulen ninye karasan masana ka sanji wole lende fulen ninye antara karasan masana de fe ale de sanji wole o de fulen ninye o yede illi manani o tigi kafirani alaye o yunazil al khaysha ala de be sanji jigi bagate sanji la ni ala kelempe gute ala de be sanji digi sanji jigili ni ya dambi kata damfen wurema minte alaye o de fisur waliyange alaye fisur waliyan min fo qur'ana kono ya o de yewoyede ala kelempe o de be sanji nati har mbalimon alimatari sunai sanji dilale ko abiyo be ewa sanji nata be ka sanji de doa sanji tew sanji de be abiyo bolo abe jamana munu yere ma doni ke ba ya fo abiyu imbe sai wa sanji min jigi amanyi seneke fe nyere ma manyi ridema abe seneke fe jani de na jiginaka abe iriden jani de na jiginaka awa barika tala alaka sanji jigine nafa min bala barika min bala sanji karabale min fulu bolote o nafa no barika tala ate wole ko sanji re nu ya harajiga bedda yoroni dodela ate sika fambe soro yala abiyo ka sanji ni abewa ewa sanji ni abiyo ye sanji nate ameriki o sanji mbese ka seyawa me ala bese ka sanji do nate kata fo ameriki foya aba besoro
abio sanji na le besola o ba fo de ma arabu kanna ko sanji dilale al mataru sunai arabu ba wele de la sanji dilale ala tate de na fatta la be sene ke fenyere janide abeiri de nyere chinyade abe sene ke fenyere chinyade nana na dro funteni sugu do ba fe o be sene ke fem barabalade kayiri dem barabalade barikata la na fatta la heratala donc sanji yere haqiqa min be dugu kolon nafa ka hada madon nafa ni hera bala ni barika bala ni alnema do ala ka sanji jigilende do foy tese ko jigini ala kelembe wute ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا ولو شئنا